Muso la présidente o fana nani, JRDA o dirigeant fana bɛ yan, syndicat la président o fana bɛ yan, ministre min ye gouvernement na, olu fana ye délégation na. An nana kɔrɔ caman tɛ la ban k'a lɔn ali ye parti min nɔ, an fana bɛ o de rɔ. An la programme, an ta programme de o di. Ali ye baara la hankili min na, o hankili kelen de ka Lajinɛ la baara na. An nana yan nani de k'a jira alu la tun k'a fɔ ali ye baara min kɛla, o de kɛra Lajinɛ. Ali ye bɛn kɛnɛya fana na, an bara na bɛn na sabati na, Ala sɔnna o bɛn tɛ tiɲɛ butun. Ali ye bɛn kɛnɛya fɔlɔ fana, min y'a fɛ k'alu kɛlɛ, o ye natɔ Lajinɛ le kɛlɛ la. Min y'a fɛ k'alu dɛmɛ, o ye natɔ Lajinɛ le dɛmɛ na. Ba Lajinɛ ani Mali ani Gana, olu bara kɛ kelen di. An nana a kun de o di. N b'a fɔ nin ye, yanni tubabulu ye na, an ta civilisation bɛ yen, an na jamana ladanya bɛ yen, an na économie ladanya bɛ yen. Tubabulu na, alu tɛrɛ alu yɛrɛ la intérêt le ɲinina. Ale ye ko caman kɛ. An di jɔ an na jamana ma ɲa min nɔ, an di jɔ an na nɛɛmu ma ɲa min nɔ, an di jɔ an na diina ma ɲa min nɔ. Ale ye ko caman fana kɛ, o de di diya an ye ɲa min nɔ ka tɛmɛ an ba la, ka tɛmɛ an fa la. Ale ye ko caman fana kɛ. Min bɛ diplôme dɔ sɔrɔ, o b'a fɔ k'ale ka fisa dɔli di. Min bɛ bon ɲuman sɔrɔ, o b'a fɔ k'ale ka fisa dɔli di. Tubabulu ye o bɛɛ kɛ yan. N'alubara ta yɔrɔ, an ka kan de ka baara so fila kɛ. A fɔlɔ, ale ye min bɛɛ tiɲɛ an na jamana kɔnɔ, bɛɛ ye hankili ye se o ma, an ye o ladan k'o bɔ, k'o gbɛn, k'o bɔ na jamana kɔnɔ. A filanan, an na jamana min de bɛn ma, an siɲa min de ala bɛn, an na parti min de ala taa ɲɛ, an na gouvernement min de kɛ ani peuple du to, k'o sila ɲini k'o fana baara kɛ. Indépendance kɔrɔ caman la, n bɛ misali kelen d'alu ma. Sɛnɛkɛla dɔ de y'a fɔ la ko a Ala ko daba min de bolo k'o ka dɔ n'an tora baara la daba o la, n tɛ maloba sɔrɔ, o le n tɛ nafoloba sɔrɔ, n tɛ tɔlubon sɔrɔ, n tɛ mɔbili sɔrɔ, n tɛ fani ɲuman sɔrɔ, n tɛ fɛn ɲuman sɔrɔ. A bɛ ban sali la, a b'a fɔ ko Ala n dɛmɛ, n dɛmɛ, n ye tracteur kelen sɔrɔ ba n'an ka tracteur sɔrɔ sa. Ɛ, n ye baara min kɛla karo 6 daba la, tracteur b'o baara kɛ ye lɔkun kelen kɔrɔ. O tuma n na baara bara sɔnɔya, n na baara fɛn bara ɲa, n na baara bara bonya. Nka Ala ye na o dɛmɛ, a ye tracteur o sɔrɔ. N'a ka tracteur ta ka Ala la dannan kɔrɔ k'a si tracteur tɔ fɛ, a ni malo sɔrɔ, a tɛ malo sɔrɔ. N'a tora ɲa, a yɛrɛ bɛna nimisa ba daba tɛrɛ malo min na donna tracteur ye dannan kɔrɔ, o ma malo kilo kelen na don. Ma indépendance a kɔrɔ de o ye. N'i ka indépendance sɔrɔ, n'i m'i yɛrɛ nɔ ba, i bɛ nimisa. N'i ka indépendance sɔrɔ, n'i m'i ka jamana la baara, i bɛ nimisa. N'i ka indépendance sɔrɔ, n'i ma hakili kura labɔ ka hakili kɔrɔ colonisation nana hakili kɔrɔ min di, i bɛna nimisa. Ala dɔ ye n ka nimisa ma. Ba n bɛ o de fɔ ye, indépendance yɔrɔ baara le. Muso bɛ se baara min kɛ, a y'o kɛ. Denmisɛn bɛ se baara min kɛ, a y'o kɛ. Cɛman bɛ se baara min kɛ, a y'o kɛ. N'i bɛ kɛ baara la, kana fɔ de k'i ye baara la wuli ko lɔrɔ. I y'a fɔ k'i bɛ baara la i la jamana le ɲɛ, i bɛ baara bi ɲɛ, i bɛ baara denmisɛnnin ɲɛ, i bɛ baara sini ɲɛ. Baara kɔrɔ de o de k'a lɔn fonctionnaire lu n'a fɔlɔrɔ, i bɛ muso nɛni i la bureau la, i bɛ cɛman nɛni i la bureau la, i bɛ soldats bɛ dɔ basi a la kan kɔnɔ, o bɛɛ baara tani bi. Fonctionnaire ba, soldats ba, armée ba, a bɛɛ baara la jama le ye. Fɔlɔrɔ fana, dula min tɛrɛ ko dolu kɛla min ni jamana sɔrɔ, o tuma bɛɛ baara tani bi. I bɛ kɛ ko o kɛla, i ka kan de k'i miiri ko i tɛrɛ hakɛ la ko min kɛla fɔlɔ, ko i ka kan k'o bolo ta, i ka kan ka ko kɛ i ni Ala tɛ, i la jamana di bɔ tɔɔrɔ la ɲa min nɔ. Ko ko n'ale tɛ kɛra jamana rɔ, N'a di sutura, i hankili ka kan ka se o ma. Ni hankili sera a ma, i ka kan ka baara kɛ. Ni ka baara kɛ, i ma kan k'a kɛ kelen ye, i ka kan k'a kɛ jama ye. Indépendance a kɔrɔ le o di. Wɔrɔ n'an nana n bɛ fɔli ye tun, fɔli ye parti ba bureau politique, alla bureau politique ani na bureau politique, o kɛra kelen di. Alla gouvernement ani ka gouvernement, o kɛra kelen di. Alla programme ani ka programme, kelen de ye. Wɔrɔ an ka kan ka fɛɛrɛ ɲini. Denmisɛn min ye Laginɛ, o de ye na Mali taama. Denmisɛn min ye Mali, o de ye taa Laginɛ bɛɛ taama ka Laginɛ dɔn. Muso min ye Mali, o de ye taa Laginɛ taama k'alu musolu dolu lɔn, ka la organisation ma fɛnɛ olu fana lɔn. Muso min ye Laginɛ, o de ye na Mali bɛɛ taama ka na ja musolu ye a labɛnni y'a minɛ. O de ye dɔ la bɛɛ la lɔn kan, o de ye dɔ la an na baara fana barika la. N bɛna o de fɔ, an bɛnna o de ma Sigiri, an bɛnna o de ma conférence Conakry. Na nana wɔrɔ k'alu fo k'a fɔ alabara baara min kɛ, baara sɛbɛ ye. Mais min tori, o de ka bon. Ala ka kan k'al cɛsiri. Min tori, an bɛɛ ye o kɛ. An denmisɛn minnu bonyɛtɔ, o ye na fɛn sɔrɔ, an deli ma min sɔrɔ. N bɛ kuma dan ye ten. Hakɛ tɔɔrɔ salala Mamadu.